lajɛlen ɲɛna ko aw ni sɔgɔma. Bi ye ntɛnɛn ye utukalo ale tile 12 san 2020 minnu ɲɛ b'a la ani minnu tulo bɛ an na k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn anw sugandili la yaasa aw ka se ka kunnafoniw sɔrɔ kunnafoni minnu ni o b'aw bɔ kunnasiri la. Sɔgɔma in na anw maa fila bɛ kumaso in kɔnɔ yan. Maninkakɛ n'o ye Masare ye Falaye Keyita ale bɛ yan ka fara ne yɛrɛ kan. A tɔw olu t'an b'u kunfɛ fɔlɔ n'u nana kuma min dɔ bɛ fɔ Faliya dɔ bɛ fɔ Sibi. An bɛ dugawu kɛ Ala ka tile hɛrɛ di anw ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Dɔgɔkun min daminɛlen filɛ nin Ala ka timiko ɲuman d'an ma. Si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman garisɛgɛ ɲuman Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ min ɲini n'o ni Ala ta bi bɛn Ala k'an nafalan bɔ a la. Ala k'an se an ka denbayaw kɔrɔ. Falaye sɔgɔmada in na ko wɔlɔfɔw ka fanga ɲɛma n'o y'u ka premier ministre Usumani Sonko k'ale kuma an kan. Ayiwa hakilila k'a fɔ Sogɛli de bɛ taa kunbɛn. Kumakɛla fila mana ɲɔgɔn sɔrɔ kɔni n t'a dɔn jɔni bɛna bila jɔni ye. Ala ka a ko timiko ɲuman da an ma. Lasigiden min bɛ Pays-Bas tɔgɔ la n'o ye Hollande ye premier ministre ye ale bisimila k'olu bɛna jɛ sisan ni Mali yɛrɛ ka baara di bolo di ɲɔgɔnma kɛ sɛnɛko ta nasira la kalanko ale ni mara kɛcogo ɲuman. Sogɛli fana ye min fɔ a ye ani u bɛnna min kan an na o fɔ aw ye. Sɔgɔma in na an ka kuma fanba bɛna tali kɛ min na Falaye o ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔw ye. Gendarmerie kɔnɔna na olu ka kalansen min tun bɛ sen kan n'o ta ko 26nan ye nin ye. Polisiw ni gardiw ni gendarmew bɛɛ lajɛlen tun b'o kalan na. O kalan o kun cɛra. O ko kɛra cogo min an na o ɲɛfɔ aw ye. Bɔlɔlɔ kan sa ka se ka baara kɛ bɔlɔlɔ kan kunnafonidilaw denmisɛnninw olu ni diripa y'u bolo di ɲɔgɔn ma. O baara fana bɛna kɛ cogo min na an na o ɲɛfɔ. Lamɛrikɛnw ka jamana ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma yaasa sidabana o kunbɛli baaraw bɛ se ka kɛ cogo min. Machine min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko G-Expert n'a bɛ taa $25,000 la u y'o ta k'o di an ka wolomasiri tabaw ma. Wolomasiri tabaw fana minnu bɛ yen n'olu bɛ sanayɛlɛ kalanso la olu nana u ka musée kɔnɔna na n'o ye sɔrɔdasi musée ye u ka kalan hukumu kɔnɔna na ka t'u ɲɛ da o kan. Falaye ko ni fɛn sɛgɛnnen don bi an ka jamana in kɔnɔ ni fɛn halakilen don ni fɛn jaasilen ni fɛn tiɲɛnen don k'o ye an ka kalansobaw ye. A bɛ fɔ min ma ko école publique. Ali ma jɔba Togo la ale y'a miiriya di o la an na tila ka o fana di maaw ma an n'o de ma tile ka k'o di. Bafula bɛ k'aw fana fɛ yen maire ko ka wuli ka yiriwali baaraw ko ka olu sigi sen kan. Yiriwali baara minnu tɛ taa fiyewu dugudenw olu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri kɔ. Maire ale ko ka o baaraw kɛ cogo min an na tila ka o fana ɲɛfɔ aw ye k'a yira aw la k'a fɔ sa ko min ye an ka dɛmɛw ye u bɛ ka na. Falaye an bɛ mɔgɔw fo sabula an ye panneau solaire dɛmɛ ɲinini daminɛ an b'a fɔ ko Ala ni ce. Min se ye dɔrɔmɛ ye min se ye dɔrɔmɛ 2 ye ka na se 20 ma 40 100 fo ka taa se 20 ani miliyɔnw ma an bɛ u fo minnu bɛ k'a di. Nka n'Ala sɔnna a ma an bɛ kimɛli kɔni kɛ n'Ala sɔnna fɛn fɛn mana sɔrɔ a la an bɛna ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna minnu kɔni bɛ k'a di dɔw ko k'u tɔgɔ kana fɔ dɔw ko k'olu ta to ten. Caman fana bɛ k'a di n'i y'u wele u ka numéro la a tɛ sɔrɔ a numéro tɛ ka don nka a faamuyalen don ŋaniya o ye wasa kɛ nin ko in na kosɛbɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o la en tout cas an kɔni ka laɲini ye min ye an bɛ taa se kalo in fori yɔrɔ ma waati min an ka se ka jate bɔ jate min b'a to cɛ yɛrɛ ko panneau fɛn bɛɛ tɛ tɛmɛ tile 3 kan koyi. Awɔ k'a bɛɛ tɛ tɛmɛ tile 3 kan. Sisan kɔni wari bɛ ka don cogo min maaw bɛ k'an dɛmɛ cogo min n'o tora sen na yanni kalo sa cɛ hakili la an ka ɲini fɛn a bɛ kɛ sabati fɛn ye. Ala k'a ɲɛ k'a di an bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na nin bɛɛ lajɛlen woloma.
falai ko foyi ti fanda ni malo cɛ kungo nabaliya kɔ ne y'a fɛ ɲɛna n ko fadenya tɛ kojuguya dusukuntanya de ka gɛlɛn bi anw bɛ yɛrɛ ɲini min na nin ye a yɛrɛ ɲini a kumaw u bɛ ka caya mun bɛ ka kumaw caya sabula n'i ka wulu ye n t'a si dɔ minɛ nin ye mun ye de bɛ tile guwa i la a ko la kosɛbɛ fala a fɔ ko n ka dulekini ɲɛna e yɛrɛ kɔni a fɔ i bɛ to k'o do fɔ mɔgɔw bɛ ka n fɛ an bɛ bronze segu de ko nin ye gouvernement mɔgɔ dɔw ta kuma ye congé la n t'a dɔn congé yɛrɛ uti ko de ye fala ye farafin y'a yɛrɛ jugu fɔlɔ ye farafin an ka jugu ɲɔgɔn ma farafin an dɔw ti ɲɔgɔn fɛ farafin an bolo ko maa minnu nana ko n'olu ka fanga da an ma k'u y'a bɛɛ de d'an ma ayi an y'u bolola baara kɛ bolola mɔgɔw de ka baara kɛ fala i ye farafin ɲɛmaa falen ye nansara m'a kɛ dɛ a yɛrɛ bolo ma jigin ka na si kɛ kɛmɛ sarada la k'a daminɛ indépendance nali la fo ka na se bi ma mɔgɔ 93 farafinna minnu sara a bɛɛ lajɛlen u yɛrɛ farafin ɲɔgɔn de kɛra u sata ye n'i ye Thomas Sankara sacogo lajɛ minnu nana mugu ci a la tubabu kun t'u la dɛ Modibo Keyita coup d'état bɛ k'a la don min tubabu kun tɛ yen dɛ an yɛrɛ farafin damaw don nka an télécommandes n'an butɔntigilanw olu bɛ kɔfɛ fala ye maa caman bɛ ɲinɛ farafinna an fɛ yan jamanakuntigi fɔlɔ min fagara o ye Sylvanus Olympio ye Togokaw fɛ yen fala ye Sylvanus Olympio an ye min bɛ an ka maakɔrɔw da a ka ko la a falen u y'a fasajuru de tigɛ k'a joli min n'o tɛ k'a tɛ sa nansara b'o dɔn cogo di a yɛrɛ kɛrɛfɛmaaw de y'o nin bɛɛ lajɛlen fɔ janfa minnu sigira farafinna na ka na se fo bi ma a y'a to dɔw y'u yɛrɛ bila sansara dɔw kɔnɔ k'a sababuya kɛ kalan tubabuw fɛ tagali nata ale ni baaraw sɔrɔ cogo ani jɔyɔrɔw ɲini cogo maaw kɛtɔgɔw ɲɛmaw ye o y'a to anw tora kɔ kosɛbɛ wa waati o waati n'an ko an bɛ bɔ an yɛrɛ la an bɛ segin an kɔ de fala n bɛ dɔɔnin dɔn min na n bɛ n'o fɔ ka kuma to wɔlɔfɔw ka maa ma falen dɔ bolo sɔgɔmada in na sabula maa kelen kuma man di Mali ale ni Senegali olu jɛra ka fédération kɛ fala ye a fɔ diɲɛ fan bɛɛ i tɛ malo a ka fɔ mɔgɔ ma président Senegali jamana kan a fɔlɔ Modibo Keyita don fédération de sigira a jabala o de taara kɛ Dakari ye ka da ko a n'a kɔrɔ kan kalo 2 a ma tɛmɛ o kan tile 506 kalo 2 jate u y'o o de kɛ avril kalo o tile 19 ka taa s'a tile 20 ma fangadaraki de kɛra Senegal wasadenw olu tun ye kala ta ka Senghor k'ale kɛ wasabulon ɲɛmaa ye n'o ye président de l'Assemblée ye u ye Modibo Keyita sugandi k'a kɛ fédération ɲɛmaa ye baara tɔw ale ka sigili baara tun kan ka kɛ utukalo tile 27 De Gaulle ye ci bila ka na ko Senghor ninnu kana sɔn o ma ko Modibo Keyita ko maa min don k'a b'a fɛ k'a yɛrɛ ta de ko sira min b'a kɔrɔ n'u y'a to i fala ye k'a bɛ taa wolo fɛn dɔ la maa sigilen tɛ ni min ye ka kɔni bɛ ɲɛ wɔlɔfɔw fɛ yen anw de t'a kalama
n'o tɛ tariku la an ye min mɛn ani an bɛna min to aw k'a lamɛn nanzarakan na a bɛ maa bilasira fala ye ko i da bɔ n ka kuma na o bɛ f'i yɛrɛ sigilen de ɲɛna sɔgɔmada in na an ye nin sɔrɔ wɔlɔfɔw ka maa ma falen maa kalannen dɔ bolo min sɔnna ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ ka se ka an bilasira an ka tariku ani an ka taabolo la a bɛ nanzarakan na an na tila k'a belebelebaw ban dɛngɛmɔ mɔgɔw k'a faamu. Les Sénégalais de dire que les pays n'ont pas la même manière d'avoir. Oui, salut mon grand. Je dis que c'est le discours qu'on entend des Sénégalais de dire que les pays n'ont pas la même manière d'avoir acquis l'indépendance. D'accord. Mais je vais simplement te dire que le Sénégal en tant que tel, le premier président du Sénégal était malien. C'était Modibo Keïta, le premier président de la terre du Sénégal. Ce n'était pas Senghor. Donc de quelle indépendance on parle? Parce que c'était Modibo Keïta qui était le président de la Fédération du Mali, d'accord, président dont le siège se trouvait à Dakar après les indépendances. Et donc il y a eu un coup d'État qui a été fait à Modibo Keïta, d'accord, par Senghor et Mamadou Dia. Et c'est à ce moment-là que Senghor est devenu président et Mamadou Dia premier ministre. D'accord? Ils ont trahi Modibo Keïta. Parce que la France disait que Modibo Keïta était trop militarisé. Il voulait expulser la France. De la même manière que le Mali entrait à expulser la France, de la même manière, les Sénégalais avaient trahi. De cette même manière, nous nous posons la question, est-ce que Diomaye et Sonko vont trahir? Parce que les élites sénégalaises avaient déjà trahi l'Afrique. D'accord? Ils avaient déjà trahi l'Afrique. D'accord? Ça n'a même pas commencé avec Senghor, ça a déjà commencé avec Blaise Diagne. Et ça, même avant Blaise Diagne, ça avait déjà commencé avec certaines populations sénégalaises dont prenait la France pour aller conquérir l'Afrique du Centre. C'est-à-dire on prenait des gens au Sénégal qu'on amenait pour aller, que les Français, parce que les Français, il n'y avait pas assez de Français pour faire la guerre partout en Afrique. Il fallait prendre des indigènes, entre guillemets, comme eux-mêmes ils aimaient l'appeler. D'accord? Et souvent ils étaient pris au Sénégal, un peu au Mali, un peu partout, d'accord, mais surtout au Sénégal parce que c'était la côte. D'accord, pour aller impérialiser, pour aller tuer, conquérir d'autres royaumes africains. C'est-à-dire détruire d'autres royaumes africains avec l'aide de la population sénégalaise. Vous voyez ce que je veux dire? Voilà, donc c'est de ça qu'il s'agit. Et donc, à ce moment-là, nous pouvons dire que les élites sénégalaises ont une tradition de trahison. Et c'est la question que nous nous posons. Est-ce que c'est une tradition qui va continuer? Parce que Diomaye et Sonko ont une occasion unique de casser cette histoire de trahison à l'Afrique. C'est de ça que nous parlons. D'accord? Nous ne parlons pas des peuples sénégalais, mais nous disons que de quelle histoire on parle? De quelle histoire du Sénégal on parle? On peut dire que l'histoire du Sénégal est différente de celle du Mali, etc. Mais c'est les mêmes histoires. Nous avons le même ennemi qui a conquis l'Afrique de la même manière, qui a même instrumentalisé les populations qu'il a trouvées sur les côtes, parmi lesquelles le Sénégal. D'accord? Soulever le Sénégal après que le Sénégal ait trahi. D'accord? Parce que même quand ils ont trahi Modibo Keïta, Senghor et Mamadou Dia, Senghor est encore reparti pour trahir Mamadou Dia, qu'il avait lui-même soutenu. Non, ça c'est l'histoire qui vous parle. D'accord? Quand Mamadou Dia a dit qu'il va un peu travailler avec la Russie, mais De Gaulle lui a dit, pourquoi tu ne viens pas me rendre compte? Mamadou Dia a dit, je ne rends compte à personne, nous sommes des pays indépendants. Et donc De Gaulle a demandé à Senghor de faire un deuxième coup d'État. D'accord? Après celui de Modibo Keïta et de faire un deuxième coup d'État. Et il y a eu 76 morts au Sénégal, il ne faut pas l'oublier. Il y a eu 76 morts au Sénégal. Quand il y a eu l'État à tête hybride, d'accord, à double tête, qui était composé de Mamadou Dia et de trucs, de la même manière que nous avons un État à double tête actuellement. D'accord? Nous savons bien que c'est Sonko l'architecte de cet État. D'accord? Et que Diomaye n'est qu'un représentant. Mais de la même manière aussi, Mamadou Dia était l'architecte, je peux dire. D'accord? Et que Senghor n'était que la poupée qu'on avait mis qui était au palais. C'était Mamadou Dia qui était l'exécutif, c'était lui qui faisait tout. Senghor n'était qu'une machine à bien parler. D'accord? Est-ce que l'histoire va se répéter? Nous avons un État bicéphale, de la même manière que nous avions eu un État bicéphale au Sénégal. Donc c'est l'histoire qui est en train de se répéter. Mais ces deux-là, qu'on appelle Diomaye et Sonko, ben, ils ont une chance unique de changer le style de l'histoire. Parce que la traîtrise des élites sénégalaises à l'Afrique, ça ne s'est pas limité simplement à Senghor et trucs.
Il était où Abdou Diouf quand on était en train de tuer Soma Sankara? D'accord? Quand on était en train de déstabiliser certains pays, il était où? Il était très calme. D'accord? D'ailleurs, il y a eu un coup d'État au Sénégal. Vous dites que l'histoire n'est pas truc. Le premier coup d'État, c'était le coup d'État qu'ils ont fait à Modibo Keïta. Le deuxième coup d'État, c'était le coup d'État que Senghor a fait à Mamadou Dia. Le troisième coup d'État, c'était quand Senghor lui-même, ne voulant plus être au pouvoir, d'accord, sans élection, a mis Abdou Diouf au pouvoir. Ça, c'est le troisième coup d'État. Au Sénégal, il y a eu 3 coups d'État, au moins 3 coups d'État. D'accord? Et ensuite, quand Abdou Diouf n'a plus de truc, ils ont fait un changement, ils ont amené Abdoulaye Wade. Mais Abdoulaye Wade, c'est qui? Mais Abdoulaye Wade, c'était un opposant que Senghor avait demandé de s'opposer à lui, parce qu'effectivement, on demandait à ce qu'il y ait le multipartisme. Donc Abdoulaye Wade n'est qu'un faux opposant qu'on a mis après plus tard au pouvoir. D'accord? Et Abdoulaye Wade lui-même, il a trahi Kadhafi. Après que Kadhafi ait tellement aidé Abdoulaye Wade, même financièrement, d'accord, pour que son fils puisse être au pouvoir, Abdoulaye Wade a eu à négocier avec Sarkozy, qui lui a imposé d'aller à Benghazi. C'était le seul président africain qui est allé jusqu'à Benghazi pour demander à Kadhafi d'abdiquer et ensuite insulter Kadhafi au moment où la France était en train de détruire la Libye de Kadhafi. Simplement parce que Kadhafi voulait faire ça à la propre monnaie africaine, voulait réunifier l'Afrique pour ceci et pour cela. Donc c'est la tradition de trahison des élites africaines, des élites sénégalaises, d'accord, que vous dites que c'est l'histoire du Sénégal. D'accord? Et ça ne s'est pas limité simplement à Abdoulaye Wade, parce que Macky Sall était encore pire. Vous avez vu, pour Macky Sall, je n'ai même pas besoin de vous expliquer. Et vous pensez que c'est la démocratie qui a mis Sonko et Diomaye au pouvoir? Non, ce n'est pas la démocratie qui les a mis au pouvoir. C'est la mort des enfants sénégalais. D'accord? Leur manifestation, c'est tous les Sénégalais qui se sont levés, qui ont financé cette chose-là financièrement, et qui ont donné leur temps, leur vie, d'accord, qui sont morts pour que Diomaye et Sonko soient au pouvoir. Ce n'est pas la démocratie. Parce que si c'était simplement la démocratie, ils ne seraient pas morts. Il n'y aurait pas eu besoin d'autant de manifestations, d'autant de dégâts. D'accord? Il n'y aurait pas eu besoin d'autant de dégâts. C'est le sacrifice du peuple sénégalais. Et ça ne se limite pas simplement au peuple sénégalais. C'est le sacrifice du peuple africain. Parce que toute l'Afrique a soutenu. Si ce n'était que le peuple sénégalais, les Français et l'Occident auraient zigouillé ces deux-là. Et Macky Sall les aurait zigouillés depuis longtemps. Mais ils savent que toute l'Afrique a les yeux sur ces deux-là. Donc on ne pouvait pas les tuer. D'accord? On ne pouvait pas les tuer. Maintenant, comment est-ce que ces deux-là, Sonko, étant dans l'opposition, demandait à Assimi Goïta de prendre son mal en patience parce qu'il va venir soutenir. Il va même envoyer des forces. Maintenant, lui au pouvoir, il envoie Diomaye pour aller... Mais qui leur a demandé d'aller demander au Mali, au Burkina et au Niger de revenir dans la CEDEAO? Mais qui les a demandé? Est-ce que c'est une urgence sénégalaise de faire ce geste-là? Est-ce que c'est une urgence? Qui a demandé? Est-ce qu'ils sont forcés de venir faire ça? On vous a soutenu pour que vous soyez au pouvoir. Toute l'Afrique vous a soutenu. D'accord? Et cela a permis à ce que vous soyez en vie. Sinon, ils vous auraient zigouillé. Vous prenez le pouvoir, vous demandez aux dignes fils d'Afrique de revenir dans l'esclavage. Mais qui vous oblige à faire ça? Qui vous a obligé? Est-ce que c'est une urgence du Sénégal de venir demander aux États de l'AES de revenir dans la CEDEAO? Alors que sachant que toute personne qui a fait ça, d'accord, a été discréditée. Est-ce qu'ils étaient obligés de le faire? Est-ce que Diomaye était obligé d'aller au sommet de l'Organisation mondiale de la santé, qu'on sait que 60% est financé par Bill Gates et la Fondation Gavi? Est-ce qu'ils étaient obligés d'aller à ce sommet-là? Est-ce que c'est une urgence du Sénégal? Est-ce que c'est une urgence du Sénégal? C'est la question que je pose. Réfléchissez bien. L'OMS est controversée. Vous le voyez tous. D'accord? La CEDEAO est controversée, vous le voyez tous. Mais la première des choses qu'ont fait ces gens-là, c'est aller d'abord soutenir la CEDEAO, aller soutenir l'OMS. Est-ce que c'était obligé? Ensuite, faire semblant de faire une tournée africaine, d'accord, pour simplement bluffer les gens. Parce qu'on sait qu'à la fin de la journée, d'accord, il fallait aller voir Macron. Donc la tournée africaine qu'a fait Diomaye, c'est que pour bluffer les gens. Ah oui, c'est le premier président qui, dès qu'il a pris le pouvoir, il n'est pas allé en France. Il est d'abord allé en Afrique. Mais quand il est allé en Afrique, il est allé où? Mais on sait qu'à la fin de la journée, il est allé chez tout. Et quand il est revenu de chez Macron, il a fait quoi là-bas? Il a dit quoi? Pourquoi est-ce que quelqu'un qui vient dire que la France doit lever son coude du truc, va voir les Français et revient et il ne dit rien au peuple sénégalais? Posez-vous des questions.
Parce que maintenant, c'est fini. Hein. On ne donne plus de carte vert à quelqu'un et on lui dit fais. Non, non, non. On te soutient. Tu fais ce qu'on veut. Et tu ne fais pas ce qu'on te veut. On te dégage. Et c'est pour cela qu'on dit que, d'accord, regardez ce que Diomaye est allé rendre visite. Qui? Il est allé en Mauritanie. Ok, je peux comprendre. Là, on a une communauté de ressources, telles que le gaz et le pétrole, de grandes tortues que nous partageons avec le truc. Ok, peut-être qu'il faut clarifier tout ça là. D'accord? Moi, je pouvais comprendre son problème. Mais nous savons tous que la Mauritanie, d'accord, forme des terroristes qui vont gêner le Sénégal, qui vont gêner le Mali. Donc, il est allé voir des ennemis du Mali. La Mauritanie d'abord. Ensuite, il est allé où? Il est allé en Mauritanie, en Gambie. Si je me trompe, hein? Si je me trompe. La Gambie, c'est un valet de Macky Sall qu'on a placé en Gambie. Parce que le gars là, c'est la soi-disant CEDEAO de Macky Sall qui a utilisé l'armée sénégalaise pour aller enlever Yaya Jammeh. Comment est-ce qu'on peut faire ça? D'accord? Donc c'est un valet de la France qui est là-bas, dans un pays anglophone, au niveau de la Gambie. Troisièmement, il est allé en Guinée-Bissau. En Guinée-Bissau, c'est qui est là-bas? C'est le Mbalo que Macky Sall et Macron ont placé là-bas. Le gars à qui Macron demandait d'arranger sa cravate. D'accord? Voilà, c'est le même gars qui a fait lui-même un coup d'État. D'accord, constitutionnel chez lui. Le même gars qui était là, qui était président de la CEDEAO, et qui est allé en Russie pour aller là-bas déranger les États de l'AES. D'accord? Ce sont ces gens-là que Diomaye est allé rendre visite. Le même gars qui était là en train de soutenir qui était président de la CEDEAO. D'accord? Et qu'en ce moment-là, était en train de truquer les États de l'AES, de punir les États de l'AES. Donc il faut qu'on comprenne les enjeux. Il faut qu'on comprenne les enjeux. D'accord? Il faut qu'on comprenne les enjeux. Donc ce n'est pas que truc. Ensuite, il est allé qui? Il va regarder un match de basket avec Kagame. Nous savons tous que Kagame est en train de génocider le peuple congolais. Des milliers de morts. Depuis à peu près 10 ans, il y a presque plus de 7 millions de morts congolais. Et dans lesquels la main de Kagame fait partie. Lui-même, Kagame, qui a participé au génocide de son propre peuple, avec l'aide de l'Occident, pour simplement phagocyter l'Afrique du Centre. D'accord? Pillant le peuple congolais. Lui, le même Kagame qui voulait amener des idées, d'accord, que l'Angleterre, dont l'Angleterre n'a pas besoin, les Pakistanais, les Afghans, tous ces pays qui ont des problèmes arabes, qui ont des problèmes, d'accord, pour soi-disant introduire ces gens-là, qui ne sont même pas des migrants, mais qui devraient être des mercenaires pour venir détruire l'Afrique du Centre, comme ils l'ont fait dans le Sahel. C'est ce gars-là avec lequel Diomaye va d'abord aller regarder un match de basket. Et ensuite venir dire que c'est un grand homme. Ensuite, il y avait qui encore qui allait rendre visite? Il est allé rendre visite à Ouattara, pour ensuite déclarer que Ouattara était un grand homme qu'il a beaucoup fait pour l'Afrique. Ensuite, il est allé voir qui? Mais il est allé voir qui? D'accord? Il est allé voir Nana Akufo. Nana Akufo que toute l'Afrique de l'Ouest a vomi, même son propre peuple, qui est le peuple ghanéen. D'accord? Et dans 2 ans, ce Nana Akufo aura une révolte chez lui. Je veux déjà vous le prédire. D'accord? Ces gens-là, ces gars-là, même son propre peuple a vomi. D'accord? Il a gâté tout le travail de Jerry Rawlings. D'accord? Ensuite, pour aller dire que ce Nana Akufo-là, c'est un panafricaniste. Comment on peut dire des choses comme ça? Pour après simplement finir, aller dans les pays de l'AES, pour aller leur demander ensuite de revenir dans la CEDEAO. Mais c'est quoi cette connerie-là? C'est quoi ces jeux-là? D'accord? Comme je dis, nous laissons un délai à Sonko et à Diomaye. Nous les laissons. Nous espérons qu'ils vont gagner les élections législatives pour qu'ils puissent avoir la main pour faire ce qu'ils doivent faire. Pour ne pas qu'ils aient des arguments pour plus tard venir dire que, ah oui, nous n'avions pas la majorité, nous ne pouvions pas faire ceci, cela. Non, non, nous le souhaitons qu'il ait la majorité pour qu'il puisse faire ce qu'il doit faire. Parce qu'après, il n'y aura plus d'excuses. Ce sera la fin de la récréation. Dès qu'ils auront la majorité législative, ce sera la fin de la récréation. Le panafricanisme, s'ils ne corrigent pas tout de suite là, le panafricanisme va leur faire la guerre. Et ils seront discrédités non seulement dans toute l'Afrique, mais au Sénégal aussi. Parce que la jeunesse sénégalaise, là, elle n'est pas morte. D'accord, simplement pour le Sénégal, hein, elle est morte pour que le colonialisme et le colonialisme sortent du Sénégal, pour que la traîtrise s'arrête au niveau du Sénégal. Diomaye et Sonko ont représenté un espoir, une fierté à cette jeunesse sénégalaise qui a été prête à donner son sang pour les mettre au pouvoir. Ils ne vont pas revenir trahir l'Afrique. D'accord? Parce que le destin du Sénégal est lié à celui du Mali, est lié à celui du Burkina, est lié à celui du Niger, est lié aux peuples africains.
Le Sénégal seul ne s'est pas développé. Senghor disait que le Sénégal, en l'an 2000, serait comparé. Et Sénégal et Dakar n'est toujours pas comparé. D'accord? Simplement parce qu'il a accepté de prendre de petits bonbons, pénaliser toute l'Afrique. D'accord? Au lieu de transformer, de se solidariser avec Sékou Touré, de se solidariser avec Modibo Keïta, ils ont trahi. Et cette CEDEAO que défend Diomaye et Sonko, elle a été fondée par des militaires, par des putschistes. Parce qu'il s'agissait de Modibo Keïta, si je me trompe, de Sédi Kounché et de certains autres. C'était tous des putschistes et des militaires. Donc c'est quoi le problème du Sénégal? On est là en train de répéter, quand les Blancs répètent 10 démocratie, nous sommes là en train de répéter démocratie. Les Blancs sont en train de nous flatter qu'on est un pays démocratique. Nous sommes en train de pénaliser l'Afrique et de nous pénaliser nous-mêmes en même temps. Est-ce que la démocratie, ça se mange? Est-ce que c'est nous qui l'avons créé, ce système-là? Ce n'est que du néolibéralisme. D'accord? Il faut qu'on arrête tout ça là. Alors, Falaye. Sɔgɔmada in na nin ye kumakan ye min bɔra wɔlɔfɔ dɔ yɔrɔ maa min ni ale miirina a hakilina o ye Modibo Keyita ka miirina ni Modibo Keyita ka hakilina ye a ka kuma bɛ min yira Diomaye Faye ani Ousmane Sonko k'u bɛ Faransi ka baara de la ko n'i ye u ka baara kɛcogo ye ko a kana kɛ mɔgɔ ɲɛna ko démocratie ko bɛ ko o de nana n'u ye fanga la dɛ ayi ko farafindenw de y'u la k'u jɔ k'u dan k'a yira k'a fɔ ko f'u kana fanga la sabula o kɛra misali ɲɛnɛma ye a ko Diomaye Ousmane Sonko ko k'a bɛ Asimi dɛmɛ k'Asimi k'a jija ko n'u ye fanga ta k'u ka sɔrɔdasiw bɛ na ko ka na anw dɛmɛ k'u bɛ fanga la sisan ko dɛmɛ bɛ min ka ɲɛsin Mali ma Falaye ne yɛrɛ bɛ min fara a kan a kana an dɛmɛ a kana fosi kɛ nka minnu bɛ ka anw bali an ka ko dɔw la olu bɛ aw fɛ yen u dɛmɛbagaw b'aw fɛ yen baara min bɛ ka kɛ olu yɛrɛ fɛ u yɛrɛ ɲɛ bɛ a la bi a ko Sénégal kɔnɔ maa fila ka wuli ka fanga baara kɛ k'a ɲini k'a ma daminɛ ninnu fila la dɛ k'u fɛ yen ko laada de don ko waati dɔw la kelen bɛ kɛ fanga la kelen bɛ bila ka taa opposition na walima u yɛrɛ bɛ opposition dilan u yɛrɛ ye a ko ni maa min ma sɔn Abdoulaye Wade ka opposant dilannenya ma ko wagati min na Sarkozy ye Libi attaqué ko président farafinna président kelen min sera ka taa Libi ka taa I cɛ ka bɔ Kadafi kɔrɔ k'a janfa a kelen k'a dɛmɛ ko Wade don ko n'i tɛ Faransi ka baara la k'i tɛ se k'o kɛ a ka kuma kɔnɔna na fana a ko a bɛ dugawu kɛ Diomaye Faye ani Ousmane Sonko u ka se ka se sɔrɔ u ka kalata nataw la n'u ye se sɔrɔ wasabulon kɔnɔna na u kana n'a fɔ ko mɔgɔw y'u bali k'u ka baara kɛ ko munna ale yɛrɛ ma sɔn fiyewu Ousmane Sonko ni Diomaye ye ko Diomaye ye fanga ta a taara Mauritanie a k'a bɛ se k'o faamu dɔɔni ko sabula k'u ka mɔgɔ dɔw bɛ yen u ka jamanadenw dɔw bɛ yen baara dɔ kan ka kɛ k'a bɔra yen ko ka taa Gambie ko jɔnni sigilen don Gambie ni Faransi ka mɔgɔ labɛnnen tɛ a taara Guinée Bissau ko o min yɛrɛ ye coup d'état o tun bɛ fɛ ka namara kɛ a yɛrɛ la k'a yɛrɛ to fanga la ko ka tila ka taa Alassane fɛ yen ka tila ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ yen ko jɔn de y'a fɔ a ɲɛna k'a kana fɔ AES jamanaw ye k'u ka segin CEDEAO kɔnɔ k'a ka baara kɛcogo b'a jira a kun kan ka segin ka taa Faransi ka taa kɔmasegin min kɛ ko ninnu murutira a bolo ko hali sisan CEDEAO bɔra ka jɛrɛ mun kɛ u y'ale Diomaye kelen de ta k'a bila o ko la ko min bɛ nin ko bɛɛ jukɔrɔ Sénégal jamanadenw farafinna jamanadenw minnu wulila k'u jɔ ko farafinna ka kelenya ka se ka d'a ma ko olu de y'a to n'u kisira k'u kana ɲinɛ o kɔ Falaye an ye nin ta sɔgɔmada in na mun na parce que an ka jamanaw anw ni Sénégal fo ne sigilen filɛ yɔrɔ min na nin ye an ka kalekanw jamanaw ka kalekanw ye kelen ye un peuple un but une foi drapeau fana n'i y'a ta k'a la ni lolo bɔra a la a bɛɛ ye kelen ye Falaye n'i ye Sénégal hymne national lamɛn Jata fasa de don wara ta kan sibi waraw bɛ don wo min kɔnɔ ni masarenw ka yɔrɔ don a bɛ sibi a kuluwo bɛ sibi Sunjata siw wara u ni wara ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min bɛ yen bɛɛ b'a dɔn Sénégal ka taamasiyɛn ye mun ye
warate an jamana fila kɔni diɲɛ kɔnɔ anw ni olu kɔni ka surun ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye nka wɔlɔfɔkɛ in ka kuma b'a yira k'a fɔ wɔlɔfɔw fɛ maa minnu kalanna n'u ye kalan kɛ tubabu kalan kɛ fo ka se a dan na u tɛ mɔgɔ wɛrɛ si ka baara kɛ ni faransi tɛ a ko a t'a dabila a yɛrɛ ɲɛ dɛ ko don nataw ani waati nataw k'o bɛna n'a yira nka fala ye nin bɛɛ kɛrɛfɛ ne bɛ mun fɔ an k'an jija an yɛrɛ ye an k'an jija an yɛrɛ ye dɛ maa si tɛ wali dusu kɛ ka kɛlɛ kɛ i bɛ se min na i k'o kɛ a ye kuma kelen fɔ a ka kuma kɔnɔna na a ko n'i y'a ye faransi wulila k'a fɔ Senghor ye k'a ka Modibo Keyita senkɔrɔma cɛ ka bɔ yen ko parce que ko Modibo Keyita tun bɛ ka sɔrɔdasi minɛnw de san falayi a lamɛn ka ɲɛ dɛ ko Modibo Keyita tun bɛ k'i armé de n'i dun y'i armé k'i labɛn a ka ca Ala fɛ i bɛ kisi Asimi ninnu b'o baara de la bi donc ninnu ko ninnu si ma daminɛ bi olu fɛ yen ka farafinna kalan ka farafinna fara ɲɔgɔn kan k'o baara kɛ ka tila k'i cɛ ka b'u kɔrɔ olu bɛ so la cogo min anw fɛ yan tuma o tuma an bɛ mɔgɔ sɔrɔ min ko an ka kɛ kelen ye an ni bɔgɔw ko bolo don ɲɔgɔn bolo Ala ka sini ATT la ATT ma mun de kɛ k'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ kan an ka se ka kɛ ɲɔgɔn ma jigiya ye mais o ye mun fɔ a ye n k'u banna de u nana mun cogo ale kɔfɛ IBK kan G5 Sahel IBK kun ta ye kɔnɔna kasi a tɛ se ka bɔ kɛnɛ ma bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ IBK dɔn i b'a dɔn k'a fɔ k'u tun bɛ ka min kɛ a man d'a ye nka a se tɛ a bɛ fɔ IBK de ma ko siyɔrɔ ni dimi hali waati min na a tun bɛ denmisɛnninya tan bulan a tun bɛ se ka min kɛ mɛ si tun bɛ yɔrɔ min a tɛ se ka a tun tɛ se c'est pourquoi coup d'état kɛlen a kumana ninnu fɛ a kuman'u fɛ wa a sɛbɛkɔrɔ kuman'u fɛ fana Musa fana kuman'u fɛ maaw bɛ yan sisan olu bɛ ka kum'u fɛ fana fala in jamana in laɲini dɔnnen don koyi anw bɛ fɛ min ka kɛ k'an sigi don o don mɔgɔw jalakili la mɔgɔw tɔgɔ fɔli la mɔgɔw burujali la an yɛrɛ tɛ ka foyi kɛ o fana ti ɲɛ dɛ n'an ma ɲɛ k'an bɛ dusu ta an ka yɛrɛ ɲɛ dusu ta an ka baara kɛ dusu ta an ka hakili kɛ ka baara kɛ Ala ye hakili d'an ma an ka kɛ ka baara de kɛ karisa ninnu y'a don ta o ninnu y'an bɔ ta o n'anw yɛrɛ bɛ baara kɛ anw mɔgɔ yɛrɛ man ka se mɔgɔ ma yɛrɛ n'a bɛ k'a ɲɛ ma sanu min b'anw bolo dugujukɔrɔ nafa min b'anw bolo baji min b'anw bolo dugukolo min b'anw bolo an ka denmisɛnninw bi la kɛmɛ sara de la minnu ma se san 50 ma o bɛ taa se fo mɔgɔ 70 ani kɔ ma anw ka jamana kɔnɔ a tɔ tora mun ye an ka wuli k'an jɔ an k'an cɛsiri an k'an jija hali mɔgɔ minnu b'a fɔ ko dɔw sigilen don kɔ kan ko maliyɛnw don ubiyɛn k'u bɛ yan olu tɛ se ka fɛn bali ni baara ɲuman bɛ ka kɛ parce que n'i taara ka bila a dɔ la i na bɔ nɛnini na mais mun bɛ mɔgɔw to a la parce que u ɲɛ tɛ fɛn de la min b'a falen dɔ bɛ ka kɛ caman bɛ ka kɛ belebele bɛ sen na bi mais a bɛ ɲɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ni min kan ka don min da fɛ o ka bila o da fɛ minnu bɛ se minnu na o k'o kɛ fala ye mɔgɔ joli dalen don so bi fonctionnaire don n'u tɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la n'a fɔra ko parce que u ni fanga tɛ taa fan kelen fɛ mɔgɔ joli de bɛ bi k'o bɛ se baara la o bɛ ka dɛmɛ ɲini yaasa ka se ka sɛnɛ kɛ ka se ka mɔni kɛ ka jɛgɛmɔ kɛ n'olu tɛ lamɛn u bɛ yɔli la minisirisow da la don o don denmisɛnnin joli bɛ bi a n'a ka diplôme bɛ yala la APS ni ANP ni fɛnw da la a bɛ ta ka di jɔnniw ma an yɛrɛ k'olu kimɛliw kɛ fɔlɔ i mana minisiriw ye tuma dɔ la f'i dusu bɛ kasi n'i bɛ ko dɔw kalama walayi e bɛ se k'a faamuya ko minisiri e sigilen don baara min kama o mɔgɔw ka baara kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw bɛ na k'u bɛna wari don e b'a fɔ k'e tɛ taga o kɛnɛ kan e b'o sabote i b'o lacɛ k'olu tigiw lagosi k'u tɔgɔ tiɲɛ faamaw tɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ o bɛ ɲɛ cogo di fɛn caman bɛ yen mɔgɔ bɛ jigin mɔgɔ la ne tilela ne wagati lama ye ne bɛ ka fɛn mun ye walayi ne tɛ jigin kɔ ka mɔgɔ fara fɛn kan ne tɛ jigin mɔgɔ la o an yɛrɛ k'an jija yan bani
dongo de bala k'i den ka kɛ cɛ e den ɲɛ b'a la e yɛrɛ bɛ bɔ ka taa yaala de a bɛ kɛ cɛ ye cogo di ala ka tɛ sɛbɛn ɲɛla e yɛrɛ kun e min bɛ k'a fɔ k'ale ka kɛ cɛ ye e yɛrɛ bɛ taa bɔ ka yaala de ka tila ka na a ba de bɛ kɔlɔbɛ kɛ ka tobili kɛ e ɲɛna ko o den bɛ bonya mɛ ni e don o don i ni fɛn dɔ bɛ na bɔrɔ kɔnɔ den b'a dɔn k'a fɔ ko fa kɔni a bɛ ka baara kɛ a b'a dɔn fa bɛ taa min kɛ fala i b'a dɔn jamana in bɛ mɔgɔ minnu bolo bi yan walayi a fɔ fan bɛɛ i ɲɛ bɛ na susula minnu na sugu la i ɲɛ bɛ takisi bolila minnu na katakatani sotarama paranti ninnu ni fɛnw olu de ka jamana ko ka bon jamana bɛ fɛn fɛn balo o ta kɛlɛ kɛ kun ye ale jɔyɔrɔ ka sinsin a banna a ka hɛrɛ kana tigɛ mɛ ka faso kanu i ni na o ye minnu ye i ɲɛ bɛ minnu na front na o de la o don n bɛ ala ko multipartisme liberté d'expression aw b'a expression yan kɛ parce que aw sigilen don fiɲɛ kɔrɔ kilim b'aw fiyɛ san bɛna a b'a la ko san tigɛra ji fugula nin kɛra tan a cɛ mɔgɔ min bɛ bɔ sini a bɛ taa patrouille la a bɛ segin a tɛ segin a t'a dɔn o ni e ka hakilina bɛ se ka kɛ kelen yan aw tɛ se ka kɛ kelen c'est pourquoi ne ko n ko minnu filɛ nin ye bi falaye n'an tɛ se foyi la an k'an da ɲuman kɛ ka dugawu kɛ u ye walayi ninnu ye denmisɛnninw ye fɛn caman de bɛ u t'u ɲɛdɔn walayi mɛ u bɛ ka bɔ ko dɔw kalama fana a minɛ cogo n'a kunbɛ cogo o yɛrɛ dɔrɔn bɛ temps ta u bolo parce que fɛn dɔw bɛ yen ala anw yɛrɛ bɛ bɔ fitinin minnu kalama fara a tɛ se k'a lakala u ye walayi mɛ mun bɛ nin bɛɛ ban mɔgɔ minnu bilalen don e ko k'e ye minisiri ye e ka minisiriso la a fɔra k'e ka nin baara de kɛ e yɛrɛ k'i sigi dɔrɔn k'a daminɛ bi ntɛnɛn na ka taa bila juma na ne ye mun de kɛ ko minisiri ko o bɛ ka nafa ɲɛ jamana ye dɔw ta ye dɔrɔn ka taa conseil de ministre dɔrɔn na an k'a lajɛ baara tɛ se ka to tan cogo la jamana tɛ se ka taa ɲɛ tan cogo la yɛlɛma an yɛrɛ minnu ye kɔmɔgɔ ye an fana k'an jɔ an jɔyɔrɔ an k'an cɛ siri e bɛ se k'a faamu ko mali kɔnɔ 100 sara la ko mɔgɔ 5 de bɛ impôt sara nin kumaba in bɛ fɔ don o don wari ne tɛ jigin maa la dɛ tɛ jigin maa la an yɛrɛ de don n'an y'a dɔn don min k'an kan ka wuli k'an jɔ k'an cɛ siri k'an ka jamana la taa ɲɛ k'an jija an yɛrɛ ye ka baara kɛ an na wuli k'an jɔ n'o tɛ mɔgɔ tɔw tɛndalimali o tɛ foyi ɲɛ nka a tɛ fɛn ɲɛ dɛ sɔgɔmada in na ni mun ye an donkan ye fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kibaruyaw ye an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn premier ministre ale ye Pays-Bas n'o ye Hollande ye olu ka jamana lasigiden min b'an fɛ ale y'o bisimila baara ninnu kɛra dɔgɔkun foriyɔrɔ la min ye Kaseliya Vigier ye ale kɔni nana ka na fɔ premier ministre ye u ka baaraw kɛcogo u ni Mali ka bolo di ɲɔgɔn ma olu bɛ se ka sinsin cogo min na jamana fila yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mara kɛcogo yiriwali kɛcogo fo ka taa se kɛnyɛrɛye tigilamaw olu dɛmɛli ma yiriwali kuntalajan ni jiko ale ni baloko bɛ se ka nɔgɔya cogo min u y'u da don ninnu bɛɛ lajɛlen na min ye ambassadeur ye a y'a yira Choguel Kokala Mayiga la k'a fɔ ko olu kɔni ni furancɛla fanga maaw na baara kɛ ko sabula u ɲɛ bɛ baara kɛcogo la cogo min na sira fan dɔw bɛ olu ka fisa kosɛbɛ hakilinaba min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ ani kuntinnaba min bɛ jamana kɔnɔ olu mago bɛ o la min ye yiriwali ta na sira fɛ lakanako ta na sira fɛ fo ka taa se sɔrɔ yakubayali ma maaw n'u bolo minɛnw min ye mara kɛcogo ɲuman ye a y'a yira fana k'a fɔ ko olu ka jamana u bɛna denmisɛnninw fana dɛmɛ kosɛbɛ denmisɛnninw minnu bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ye ka yɛlɛmabaw don jamanaw kɔnɔna na premier ministre a ye foli kɛ ka ɲɛsin lasigiden ma k'a yira a la k'a fɔ ko Mali jamana ale ka baaraw kɛcogo ye min ye o ye kuntilenna 3 in ye kuntilenna 3 min n'o bɛ tali kɛ anw yɛrɛ ka hakɛw la anw ka maa sugandilenw la ko wa ko ni o fana bɔra a la ko olu ye u lamɛn u ye hakilina minnu fɔ hakilinabaw bɛ tali kɛ yɛlɛmali minnu bɛ sen na jamanakuntigi yɛrɛ kɛlen don ka minnu bila sen kan
min ye mara taabolo ye olu fɛɛrɛw sigilen no bi yɛlɛmabaw bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna na n'ala sɔnna ma min ye u ka jamana ye fana olu kan ka baaraba minnu kɛ don nataw kɔnɔna na u mago bɛ an ka bugunatigɛw la bugunatigɛ minnu bɛ kɛ kuntilenna ye ka ɲɛsin san nataw ma olu ka yiriwali bɛ se ka kɛ o kɔnɔna na kɔni y'a yira premier ministre la ko ni ala sɔnna ma olu na baara kɛ u ni mali yɛrɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa peyiba ale jɔyɔrɔ min bɛ a n'a bɛ baara minnu kɛ olu bɛ se ka kɛ cogo min na lasigiden kɔni ye foli kɛ ka bonyamasegin kɛ fana k'a yira k'a fɔ nin waati in na min ye mali jamana a bɛ degun min kɔnɔna na olu bɛ dugawu kɛ a ko la wolomasiri tabaw an bɛna olu ka gun kɔnɔna na sisan kalansen min sigira sen kan sa yaasa ka se ka kunnafoni ɲɛnɛma di wolomasiri tabaw ka gun kan olu kɔni kalandenw olu tun ye maa 10 ɲɔgɔnna ye u taara ka bɔ surasiw olu ka cakɛda belebelebaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔw la cakɛda minnu bɛ sa ni o y'u ka servisiw ni forsiw ye ani a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa kulu de kɔni taara état-major kana o kɔnɔna na baara in yɛrɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ maa min bolo sa min ye état-major ka maa sugandile maa min n'o bɛ sɛgɛsɛgɛliw ni kunnafoniko ɲɛnabɔ état-major kɔnɔ n'o ye Théodore Kamate ye a ko ni kalan in sigikun ye ka se ka dɔ fara nin surasi ninnu u ka miirinaw wulikajɔ ni cɛsiri minnu kan ka kɛ kunnafoni ɲɛnamaw ɲinini na kɛlɛbolo maaw ye maa 10 min talen filɛ nin ye kalan minnu kɛr'u kunna o bɛna n'a to u ka kɛ maa jolenw ye maa minnu fana bɛ se ka taa kɔmasegin baara kɛ u tɔw ye u ka kan kɔnɔnaw la n'u ka baarakɛyɔrɔw la yaasa kunnafoni ɲɛnama bɛ sɔrɔ cogo min ka se ka baara kɛ surasi kunda u ka se ka o dɔn wulikajɔ min ye ɲɛfɔli ye ka taa se wolomasiri tabaw yɛrɛ bɛ kibaruya minnu sɔrɔ a bɛ di cogo di a bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ u degera olu bɛɛ lajɛlen na u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu filɛ nin n'olu ye nin kalan in kɛ renseignement kan n'o ye renseignement militaire ye o kan ko o bɛna n'a to fana n'u segira ka taa u ka sigidaw la u fana ka kɛ sigidenw ye sigidenw minnu n'u olu bɛna lafiya Lasinɛ Kulibali n'ale ye sous-lieutenant ye ale kɔni bɛ armée de terre kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin kalan in a y'a to olu ye dɔnni caman sɔrɔ dɔnni minnu n'o tun bɛ u jɛ kosɛbɛ kibaruyaw dili la ale ni hakilina kuraw dili la ko min ye kunnafoni ɲini cogo ye kunnafoni jɛnsɛn cogo kunnafoni di cogo k'a sigi sen kan ka se k'a di kɛlɛkɛcɛw ma u ka se ka baara kɛ ni a ye ka nafa ɲɛ u bolo k'u ye nin bɛɛ lajɛlen baara kɛ ni tile damadɔ in kɔnɔna na ko wa olu bi olu kɛra maa jolen maa minnu bɛna taa kɛnɛ kan u bɛ se ka renseignement ɲɛnamaw sɔrɔ ka kibaruya ɲɛnamaw sɔrɔ kɛlɛkɛcɛw olu ka se ka baara kɛ ni a ye san kalo 12 kɔnɔna na MDL chef Majan M Kamara n'ale bɛ gendarmerie la a ko tiɲɛna olu tun bɛ fɛn caman dɔn nka a ka sɔrɔsiya yɛrɛ kɔnɔna na ale ka se ka ko faamu o kɛra nin waati in ye nin kalan in ko o y'a to sa n'ale segira a tɔɲɔgɔnw a na kɔmasegin kɛ olu ye u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na nin ko in na kalansen in ale kɔni kɛra état-major kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko siɲɛ wɛrɛ maa minnu filɛ nin n'olu nana kalan na ni kalan wɛrɛ bɛna kɛ tuguni yaasa dɔ ka fara u ka dɔnniya kan a ka kɛ o maa kelenw ye nka u yɛrɛ k'u jija n'u segira u ka kɔmasegin baara kɛ gendarmerie an bɛ taa ale kɔnɔna na gendarmew olu ka kalansoba min bɛ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan n'o ye escadron balakone ye n'a b'a fɔ o ma ko école de gendarmerie yen kɔnɔna na sa kalanden minnu tun bɛ yen sa n'olu tun bɛ kalan na olu fana ka kalan kun cɛra ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye inspecteur général des services de l'armée général de brigade Brema Jabate ale tun ye ko ɲɛmaaya ye nin kɔni ye kalanden ninnu bɔ ko 26nan de ye ka kɛ ni u ka gendarmerie sanayɛlɛ kalanso o kalanw ye n'o kun cɛra ni utu kalo in ale kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalandenw ye olu kɔni caman nana ka taa fara kalan yɛrɛ ɲɛmaaw kan sa u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ escadron balakone kɔnɔna na falajɛkaw fɛ yen baara in gendarmerie ɲɛmaaba n'o ye général Tumani Musa Tumani Kone ye ale ni école minnu bɛ yen ni olu bɛ gendarmerie kɔnɔna n'o ye colonel Dawuda Fofana ye olu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalansen min sigira sen kan sa a kɔni ta kun ye sa ka ɲɛsin surasi jalatigiw ale ni polisi minnu bɛ yen n'olu ye commissaires ye k'a bɛ tali kɛ olu fana bɛ sɛgɛsɛgɛli minnu ni ɲinini minnu kɛ fala ye a b'a fɔ minnu ma ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw n'olu bɛ k'a sigi enquêteurs ko olu ka kalan de ye nin ye a ta ko 26nan ni ninnu bɔra sa zen kɔni ta u ye gendarmerie fara a kan ka garde nationale fara a kan ka polisi fara a kan ani protection civile u maa 34 u ye kalan mun kɛ sa o kalan kɔni ye tali kɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na yan u y'a yira sa k'a fɔ ko Guinée-kaw tun bɛ a la Togo Burkina ani Niger k'olu bɛɛ lajɛlen y'u sen sɔrɔ nin kalan olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kalan in na sanayɛlɛ kalan min filɛ nin gendarmerie kɔnɔna na k'a ye tali kɛ mun na fɔlɔ kalan yɛrɛ kun fɔlɔ o ye k'aw bila aw ka jigin aw ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ
aw ka taa ɲinini kɛ suguw ni fɛnw kɔnɔna ka na ka taa maaw kɛrɛfɛlaw la ka jateminɛw kɛ sɔrɔsi finitaw kana n'aw nana u bɛ bɛn nɛgɛ mɔ cogo di ka kɛ kunnafoni ka se ka baara kɛ ni a ye k'o bɛɛ lajɛlen de kun cɛlen sa lieutenant Burulayi Jakite k'ale ye bɛɛ dan han ale ka moyenne bɛnna 1542 ma officier min don ko u ka baara ko a kɛra kalo 10 u y'o de kɛ kalan na nin yɔrɔ in na n'o ye école de gendarmerie kɔnɔna ye polisi i b'a dɔn k'a fɔ olu fana ka polisi judiciaire mɔgɔw olu ka baara bɛ a la min ye commandement opérationnel ye o b'a la dunko juguya ni yuruguyurugu ka taa se bamaciwale kɛlɛli ma kunnafoni min bɛ se ka sɔrɔ olu yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na sa ko u y'u ɲin sɔnni sigi o kan kosɛbɛ sabula kow bɛ ka yɛlɛma bi min ye commandement ni opération maaw ye olu fana ka kalan fan dɔw fana ye tali kɛ o la gendarmerie directeur général n'o ye Musa général de brigade Musa Tumani Kone ye a ko a bɛ min fɔ fɔlɔ ko e ka maa minnu filɛ n'u ye nin kalan kɛ ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye kalo 10 min kɛ kalan na u n'u jɛɲɔgɔn minnu bɔra jamana wɛrɛw la ka na ko a kɛkun ye min ye ko falen min donnen don baara la ka kɛ ni jamana yɛrɛ kɛcogo ye ni kura min kan ka fiyɛ sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw na k'a kɛkun y'o ye ko nin ye kɛnɛ ye kɛnɛ min ni gendarmerie ɲɛmaabaw u n'u tɔw bɛ foli kɛ ka ɲɛsin nin maaw ma maa minnu sɔnna ka nin kalan kɛ général ko k'u jija hakilina miirina min b'u la n'o ye farafinna ka kelenya ye o ka se ka kɛ u taabolo ye u ka baara kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɔgɔn minɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko maa minnu fana bɔlen filɛ nin n'o ye commissaire n'olu bɛ a la k'u bɛɛ lajɛlen na kimɛliw kɛ ka to k'a dɔn min ye bolomayɛlɛmaw ye a bɛ se ka mun ye gendarmerie directeur ye ale tilalen kɔfɛ école de gendarmerie fana o ɲɛmaa fana o fana ye kuma ta n'o ye Dawuda ye ale ko nin kalan min kɛlen filɛ nin ye k'a kɛra hakilisigi ni basigi min kɔnɔna na ko o y'a to kalanden caman olu kɔni kɛra maa jolenw ye fala ye ko minnu bɔlen filɛ nin ye ko a dɔw u ka faamuya ka bon dɛ min yɛrɛ bɛ ɲini yɛrɛ kosɛbɛ aw yɛrɛ ka kuma c'est à dire sɔrɔsiya keguya ɲinini sira fɛ ko maaw ka ca la kosɛbɛ o de la min ye école directeur n'o ye colonel Dawuda ye a kɔni ye foli ta ka ɲɛsin gendarmerie mɔgɔw ma ko ninnu minnu bɔlen filɛ nin ye u ye degun caman kun u ye ko caman muɲu min ye sunɔgɔbaliya formation yɛrɛ kɔni sɔrɔsi kunda a tɛ t'o kɔ fiyewu ko kɔni ko bi ko baara bɛ se ka kalifa u yɛrɛ la hali sisan k'u bɛ se ka u jeniyɔrɔ fin u ka baaraw olu kɛcogo la lieutenant Abubakar Sidibe ale kalanden don ale ye kalandenya ko la ale kɔni y'a yira sa tɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a b'u fo a ko a bɛ bonyamasegin kɛ u ka encadrement maa minnu ye kalan k'u kunna k'olu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ko n'Ala sɔnn'a ma baara o baara mana kalifa u la u bɛ se k'o kɛ DIRPA ale ni ministère de la jeunesse halisa sɔrɔsi kunda ka wulikajɔ kɛ ko ka kunnafoni kolonw k'olu kunbɛn minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna n'o ye Abdul Kasim Karim Fɔnba ye ale de ye nin baara in sigi sen kan utukalo tile 6 ka taa sa tile 7 ma tile 2 kɔnɔna na maison des jeunes na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kurumo karili kɛnɛ kan sa u y'a yira k'a fɔ ko kalan min kɛra polisiw tɔgɔla yɔrɔ commissaire Yɔrɔ Tarawele ale ni lieutenant Jibril Kulibali olu ni DIRPA maa wɛrɛw olu de jɛra ka nin kalan ninnu kɛ nin denmisɛnnin ninnu kunna bɔlɔlɔ sanfɛ ale ni kɛlɛ mun bɛ sen na kibaruya bɛ se ka di cogo di ministre de la jeunesse kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana ka laɲini don ko ka nin fɛɛrɛ in sigi sen kan yaasa denmisɛnw u yɛrɛ ka se ka kibaruya sanumanw sɔrɔ o de la a y'a ɲini u fɛ baara kuncɛyɔrɔ kibaruya ɲɛnamaw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min site officiel minnu bɛ yen baara kan ka kɛ cogo min DIRPA taw ni ministère taw ka taa se ministre so ma maa minnu bɛ kunnafoni di kunnafoni sanuman fana bɛ se ka ɲini cogo min u ka se ka sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ u ɲɛna ko wa ko minnu fana bɔlen filɛ nin ye olu kan ka kɔmasegi baara kɛ u taalen u sigidaw la ani jamana kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen na DIRPA ɲɛmaa ko ale ye faamuyali kɛ nin ko in na nin ko in b'a to olu bɛ dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ denmisɛnnin minnu talen filɛ nin ka nin baara kɛ nin a ye foli kɛ u ye u k'u cɛsiri minisiri ka laɲini ye min ye ani jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye min ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na laadiriya ale kɔnɔna na sɔrɔsiw olu ka dɔgɔtɔrɔlakaw u ni lamɛnnikɛnw bɛ baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ o hukumu kɔnɔna na sa masi dɔ bɛ yen ko jeune expert in ale bɛ sira bala de la kɔlɔsi o de la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dɔgɔtɔrɔya la sɔrɔsi kunda u y'olu de bila sa k'olu ka u ka kalan dɔ kɛ yaasa minɛn min filɛ nin u bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min yan ale ni Sevare kaw u y'olu de wele ka na nin kalan in kɛ k'a kɛ kun ye ka sirakisɛ bana k'o sɛgɛsɛgɛli kɛ mansin
ale bɛ taa bɛn sefa wari miliyɔn 25 de ma fala ye ko wa ko n'ale tɛ sida banakisɛ sɛgɛsɛgɛli n'a kɔlɔsiliw k'o ka gɛlɛn kosɛbɛ lamɛrikɛnw olu de kɔni ye dɛmɛli kɛ maa min bɛ yen n'o ye kolonɛli Abubakar Tarawele ye a ko k'a daminɛ san 2019 ban waati ko maa min tun bɛ ni sida banakisɛ b'a la diɲɛ kɔnɔ k'o ye maa miliyɔn 38 de ye diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko nka ko yaasa ka se ka o dɔn k'o sɛgɛsɛgɛ k'o kɛ ko ni minɛn ninnu de b'a kɛ o minɛn minnu fana filɛ nin n'olu nana di an ma nin ye ko ka a minɛ ka ɲɛ ka se ka baara kɛ n'a ye o y'olu sɔrɔsi dɔgɔtɔrɔ olu ka baara ye a ka kibaruyaw kɔnɔna na sa a y'a yira sana k'a fɔ ko bi ko min ye banakisɛ in ye tiɲɛ don a madalen don nka a kelen-kelenninw bɛ munumunu na sabula maaw ka bana in sɔrɔ cogo tɛ kelen ye nka ni i dɔnna ka i bɔ maa tɔw cɛla ka se k'i sɛgɛsɛgɛ ka se k'i ka baaraw i ka furakɛliw kɛ ko bɛ nɔgɔya don a ko la kosɛbɛ maa in n'o o ye sɔrɔsiw tɔgɔla maa ye min ɲɛsin u ka bana u ka sɔrɔsiw ka kɛnɛya kow ma a y'a ka nisɔndiya jira n'a ka foli fana ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu y'a to n'u sera ka nin waleya ninnu sɔrɔ amerikɛnw ka lasigiden n'o ye Rachna Korane ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko sida bana ko bana cɛjuguba don a kɛlen don k'olu kunna siri hali bi wa min ye wolomasiri tabaw ta in ye kɔni ko fo o ka sɛgɛsɛgɛ o ka kɛ o yɛrɛ la olu y'u bolo don nin ko in na ko wa ko Mali ale ni États-Unis k'u na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛnkan min na sigi sen kan yaasa ka se ka nin bana jugu in kɛlɛ ani bana tɔw bɛɛ lajɛlen amerikɛnw ka lasigiden y'a jira fana k'a fɔ ko min ye nin ko in ye a ka lajɛ diɲɛma jɔlen na sabula min ye baarakɛminɛn mun dilen filɛ nin ma a b'u dɛmɛ nka o bɛɛ n'a ta fana minɛn yɔrɔ kan ka ɲini ka fara nin kan yaasa ka se ka baara in tɔw bɛɛ lajɛlen sinsin a y'a jira k'a fɔ ko min ye kɛnɛyako ta nasira la wolomasiri tabaw ka gun na k'olu na baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'aw dɛmɛ min ye directeur exécutif de IMADEL ye n'o ye Mamudu Abulaye Jalo ye ale fana y'a ka nisɔndiya jira sabula min ye wari in ye sa ale kɔni ye wari in bɔ yaasa minɛn in a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka na an ka jamana kɔnɔ a kɔni ye bonyamasegin kɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye an'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la lakana ale ni sɔrɔsiw olu ka kɛnɛya olu la kɔlɔsili la an ka jamana kɔnɔna na sɔrɔsi minnu bɛ école d'état-major des officiers la n'o ye sɔrɔsi 20 ye n'o ye le stagiaire de certificat d'état-major ye kulukorokaw fɛ yen u ka kalan hukumu kɔnɔna na sa olu nana sɔrɔsiw ka minɛnkɔrɔ marayɔrɔ min filɛ nin ye Bamakɔ yan jeudi ale kɔnɔna na ko nin bɛ tali kɛ u ka kalan bolofara dɔ la commandant Amadou No Dramé ni ale ye école directeur ye ka taa fara musée ɲɛmaa kan n'o ye colonel major Yakuba Traoré ye olu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ maa ninnu ye nin ko in kan u y'a jira sa k'a fɔ ko nin ye tali kɛ u ka kalanko la Falaye musée de l'armée a mirina bɔra Alpha Umaru Konare de yɔrɔ ale de taara Algérie a ye yen ta ye a nana ko fo ni ɲɔgɔnna ka sigi anw fɛ yan o musée de l'armée 2006 de Alpha ye ŋaniya ta non Alpha ye ŋaniya ta a ka fanga ban waati ka bɛn a nalen ka bɔ Algérie nka 2006 de musée in yɛrɛ sera ka dayɛlɛ ka minɛn caman sɔrɔ an bɛ Ala ma hinɛna Sisoko la n'ale sɔrɔsi ɲɛmaaba ye ale ye cɛsiriba kɛ musée in ka se ka sen sɔrɔ sisan an bɛ taa Bafulabe kaw fɛ yen an y'a ye k'a fɔ min ye kalan mairilakaw ye olu bɛ wulikajɔla ye Falaye ko yaasa ka se ka a tɔgɔ ye di ka se ka baara kɛ yiriwali bɛ kɛ cogo min an ka maa min bɛ Bafulabe n'o ye Fili ye Fili Jalo ale ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Jumado min bɛnna o tikalo tile 9 san 2024 Bafulabe yɛrɛmara kafo ɲɛmaa ye tabale gosi ni ka wele bila jɛkulu dɔw ma ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakili jagabɔ kɛ yɛrɛmara kafo yɛrɛ ɲɛta baaraw na se ka boloda cogo min na o kɛnɛ kan jɛkulu minnu yera kɛnɛ kan olu dɔw filɛ jɛkulu minnu kun welelen b'a kɛnɛ kan olu dɔw ye conseil communal de la jeunesse kafo société civile
ani diinɛmɔgɔw ka taa se Recotrad ani CVC fo ka taa se l'école karamɔgɔw ka lafasali tɔw ma ninnu bɛɛ lajɛlen kun welelen b'a kɛnɛ kan wa ni caman yera kɛnɛ kan maa welelew bisimilara Bafulabe yɛrɛmara kafo ɲɛma fɛ Kande Dugure ale n'a ka danga fɔlɔ Sɛgina Sisogo Sɛgjan wa kɛnɛ kan Bafulabe dugutigi tun bɛ yen nɔ o min yɛrɛ ye Bafulabe yɛrɛmara kafo maire ka danga sabanan ye ale kun bɛ yen nɔ ka dugutigiw jɔyɔrɔ fa ni yɛrɛmara kafo ɲɛta baara kɔni bɛ boloda k'a tɛ boloda ni jɛkulu damadɔ ye k'a kan ka boloda ni dugu 32 bɛɛ lajɛlen de ye nka hakilinaw kɔni ma se ka ɲɔgɔn ye kosɛbɛ wa fɛn yɛrɛmaba kɔnɔna la min ni maa bɛ se k'i sɔnni kɛ ka fɔ don nataw la a bɛ se ka kɛ nafa ye Bafulabe yɛrɛmara kafo ma o de kama maa dɔw y'a sɛmɛntiya an ye nɛgɛjuru sira fɛ olu min kun b'a kɛnɛ kan ko sigafɔ in kɔni kɛra sigafɔ ye ka taa ɲɔgɔn na kuma ko nka k'olu ma fɛn y'a kɔnɔna la u bɛ se k'u bolo sinsin min kan ko a misali ye mun ye an bɛ don min na i b'a fɔ bi Bafulabe yɛrɛmara kafo kɔnɔna la gɛlɛya caman bɛ yen ni sigafɔ in bɛ laɲini waati min na o y'a sɔrɔ kabini janvier kalo tile 16 san 2024 jɛkulu dɔ ye sɛbɛn ci ka taa inspecteur en chef des inspections des finances et de l'économie yɔrɔ la k'a fɔ olu bɛ fɛ sɛgɛsɛgɛli ka boloda a bɛ fɔ min ma audit Bafulabe yɛrɛmara kafo mairie baara taabolo la ka bɔ san 2019 na ka na bila san 2024 na ko bawo yɛrɛmara kafo ɲɛmaa min ni ale bolo kun bɛ baaraw la kabini san 2019 ko yɛrɛmara kafo ɲɛmaa de bɛ a n'a ka conseil dɔw ko wa ko baaraw taabolo tɛ ka sigida denw wasa fiyewu Fili Jalo Jani.ml tɔgɔ la Bafulabe. Ayiwa nin ye Bafulabe mairilakaw ka baara ye baara min ni Fili ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna la fala ye école ko a kuma cayara Mali furadama min ye école ye bɛɛ bɛ min dɔn a bɛ fɔ ma ko kɛnyɛrɛye ale ni faso ta in kɔni maa caman ye kalan kɛ o de la faso ta in o de nafa ka bon nka bi faso ta in ale de bɛ ka jigin kɛnyɛrɛyew bɛ ka caya o de la fana maa caman y'a jateminɛ k'a fɔ ko f'an ka segin kɔ Alima Joba Togola ale ye min sɔrɔ ka fɔ a ko la an ka jɛ ka o lamɛn. Jamana min bɛ yen nɔ n'a fantanden ka ca n'a famaden o jamana école publique de kan ka bila valeur la o école publique de kan ka kɛ sanbalaɲɔ ye école tɔw sanfɛ c'est-à-dire ni gouvernement bɔra yen ne école wɛrɛw kan ka na mais bi a y'a lajɛ fantan fara fama kan bɛɛ b'i débrouiller ka t'i den don privé la parce que école publique kɛlen don suguba de laisser aller bɛɛ b'i yɛrɛ ye maître fara élève kan ala école publique kun tɛ tan sa hein faut gouvernement de k'i kɔfilɛ école publique la sinon mɔgɔw bɛ ka kuma min fɔ a bɛ jɔ u la dɛ parce que mɔgɔw ko n'i y'a ye jusque là école publique tɛ ka se ka a walawala a tɛ ka se ka bila école privée o sanfɛ ko parce que privé ninnu yɛrɛ y'a gouvernement mɔgɔw a cadre ninnu caman de ta ye donc la bienkala ɲinina sen dalen bienkala kan o bɛ ye cogo di fɛn dama dama bɛ yen fo ka segin ka na école publique kɔnɔna na une fois que saliw bilala condition na ko maîtres ɲumanw formelenw nana tenue ka restaurer école publique la diyagoya tenue ka ɲi dɛ tenue de b'a to nin ye faama ye nin ye fantan ye nin ye gardien den ye nin ye baarakɛla den ye o tɛ dɔn tenue bɛ élève protéger de ka élève protéger ala k'an kisi en cas d'accident i b'i yɛlɛma dɔrɔn ala nin ye karisalakaw nin ne bɛ nin école den in dɔn parce que tenue min b'a la e b'a dɔn tenue min b'a la i b'a dɔn k'a n'i den bɛ classe kelen donc a bɛ élève protéger hali ni élève dɔw tununa mɔgɔw tun b'u sɛnsɛn ka tugu bila école la parce que tenue min b'a la o ye ni école tenue ne donc tenue ka segin ka na sinon anw sisan anw bogotigininw à partir de 14 ans i n'a fɔ ne ni ɲɔgɔnna an tɛ soutien don bila an b'an sigi k'an ɲɛsin monsieur ma ka to k'an sin panpan ne yɛrɛ b'o kɛ o parce que ne ye san 14 monsieur dakɔnɔ kan bɛɛ bɛ ban sa monsieur tɛ se ka foyi fɔ bilen téléphone ka interdit so i bɛ téléphone jɛ i den na n'a sera école la o bɛ porno de lajɛ a la n'a sera école la drogue bɛ feere cogo min o de lajɛ a la n'a sera école la murunin sisi bɛ labɔ cogo min na o de lajɛ a la donc téléphone ka interdit école kɔnɔna la à part i tɛ don ni téléphone yɛrɛ ye cours kɔnɔ fo 9e f'i ka défaut sɔrɔ i ka bɔ école la sa téléphone ka interdit hein mais a kuma bɛ kɛ yan donc là pour moi c'est très facile école publique de kan ka bila valeur la rigueur travail discipline drapeau yɛrɛ sirilen bɛ yiri dɔw la ala de bɛ fara an kan dɛ sinon ne mali la n'a drapeau tɛ bin su fɛ o drapeau ka bila valeur la école so kɔnɔna na hein monsieur
ka taga yirinin kɔrɔ ka taga gɛrɛn sigi mali ko kuma ɲɛnɛbɔli la i n'a fɔ k'e de bɛna mali jɔ k'a ban dɔ ka b'o la a ye mɔgɔ bila ka te wuli kɔfɛ ka na te di aw ma ni te ka d'aw ye mais mɛtiriw ka dɔ bɔ gɛrɛn sigi bɛɛ in na kuru kɔnɔnaw la han n bɛɛ bɛ kɛ kuma ya école publique de bɛ bila valeur la an bɛ don min na komi bi kɛlɛ in y'o dɔrɔn de kɛlɛ yɛrɛ tɛ kuma ɲɛnɛbɔ de don mali kura ko de don bɛɛ k'i ta fɔ kafe ni mɛ n yɛrɛ bolo sɔgɔmada in na ayiwa alima i ka nin hakilina ye anw yɛrɛ ka hakilina ye parce que ni public ma kɛ public ye fantan den tɛ se ka kalan wala ye fantan den tɛ se ka kalan an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka nin miiriya in na nin fana bɛ dan sigi kunnafoniw na jani.ml fm ale sanfɛ an bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin an ka radio partenaires bɛɛ lajɛlen ma minnu sɔgɔlen don an na bamakɔ yan mali kɔnɔna na ni mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen min ye sedu sangare ye an b'a fɔ dugutigiw ka ɲɛmaa don sori kɛmɛso an b'ale fana fo maraka samakɛ ale ni kurbe jara an b'o fo ka colonel sirila min na tarawele bamanan ale bɛ ezo la an b'a fɔ ezo ɲɛmaa ye a ye le jeune Thierno Umar Asijalo k'a fana fo ka Boyina Babi fo Menakakaw fɛ Jaba Sidibe n'a bɛ Salilakaw ka sigi la k'a fana fo colonel Asa Bajalo ministre k'an ka foli bɛ s'a ma commune naaninan maire kɔrɔ n'o ye Siriman Bacile Michel maire k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka Bayiba fo mairie du district kɔnɔna na Ablaye Ɲagate ale bɛ Faransi Ibrahima Tungara ale fana bɛ Faransi Gawusu Traoré bɛ Faransi Sori Sako ale bɛ Canada Isa Konate États-Unis Lucas Dakono ale bɛ Houston Madina Jara ale bɛ Atlanta kaw fɛ Mohamed Lamine Kokayina o bɛ Las Vegas an tɛ ɲinɛ fiyewu Babi kɔ douane ale la ale ye douane ye Madina Jara o balimakɛ ye ale ye ka Ibrahima Sako fo wɔlɔfɔw fɛ Papisi Jalo Amadu Gasama ale ni Jankuba Bako k'an b'a fɔ a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen suguba kɔnɔna na k'u ni cɛsiriw ni timinanja dɛmɛw an y'u ye fala ye k'a daminɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na fo sisan an sigiyɔrɔ maaw bɛ ka dɛmɛw ci ka na komi lisi bɛ ka janya a la belebelebaw a n'a la fitininw an bɛ k'a bɛɛ sɔrɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'Ala sɔnn'a ma nɛgɛjuru sira kɔni ni minnu b'a fɛ ka an dɛmɛ hali bi sabula an bɛna n'a to senna fo ka taa kalo in fori k'a lajɛ n'an sera ka fɛnw sɔrɔ ka se ka pano fana sigi sen kan an yɛrɛ fɛ yan laɲini ye o de ye nɛgɛjuru sira kɔni ye 92 42 42 30 ni min y'a bila kan o la an b'a sɔrɔ a bɛ enregistré bɛɛ lajɛlen ka numéro ni ka fɛnw enregistré don an bolo ka bɛɛ fo hali sɔgɔmada in na an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ k'a di dɔw bɛ an balimakɛ dɔw bɛ senu yan ale ye 200 bila a kɔnɔ musokɔrɔba dɔ fana ye 50 bila a kɔnɔ an b'u bɛɛ fo an b'u bɛɛ lajɛlen fo ŋaniya yɛrɛ o yɛrɛ ye ko ɲɛnamaba de ye nin ko in na n'Ala sɔnn'a ma fɛn fɛn mana bɔ a la an b'a fɔ aw ɲɛna don o don sɔgɔma ani wula fɛ pour que mɔgɔw ka se k'a dɔn fala ye k'i yɛrɛ fo i Keyita min ye keba ye ale bɛ Sibikaw fɛ Amara ale talen don Faleya anw kɔni bɛ yan fɔlɔ yan'u ka segin Ala ka tile hɛrɛ d'an ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye sini kɛnɛya laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga